Bamako ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani babakɔrɔ Tarawele ni y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan kunnafoni balan ye juakun kɔnɔ siɲɛ 5 o don tarata o tarata ni Ala ye dugu ɲuman jɛ Tarawele Buwa Jabate an de bɛ kunnafoni balan na radio jɛgɛ fo ɲɛmaaso ka wuli ka jɔ baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ bi sɔgɔmada na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Ami Jakite bolo yaasa an kumakan ka sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan o dangana b'ale bolo o don baara in ɲɛmaaso ka fara kunnafoni balan kɛbaaw kan Tarawele an bɛ jɛni ka woloma ɲɔgɔn fɛ kunnafoniw la kumabaw min bɛ jamanadenw nin kan an bɛ jɛni k'o sugandi o don nka k'an nɛn don a la k'a lakale ka dɔɔni fara kan walima ka dɔɔni bɔ a la o bɛ e ni ne cɛ e ko cogo di an tɛ fɛn fara kan min mana ye an b'o de kala baara taabolo don k'a fɔ me de k'a ka fiɲɛ bɔ an sen o bɛ bɛn Buwa Jabate naamu ne ko bala cogo bɛɛ di Buwa Tarawele hali bi an bɛ dugawu kɛ min ye an ka ɲɛmaaba ɲuman ye n'o ye madame Danbele Marie Simone Tarawele Ala k'a dayɔrɔ suma amina yarabi Ala k'a dayɔrɔ suma amin diɲɛ nin ye taa ɲɛ n b'i kɔ o don Ala k'an bɛɛ ta kɛcogo ɲa amin Buwa Tarawele ne bɛ tigɛ don joona a don le reporter sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Gabriel Tienu ko Buwa Tarawele min ye dagaba a golobalen bɛ URD kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye URD a premier vice président n'o ye professeur Saliku Sanogo Buwa Tarawele a ye laada la tile n'o ye URD ka sanbɛ foli sɛbɛnnikɛla ko a ko URD ale ye politique tɔn belebele an ka jamana in kɔnɔ Buwa Tarawele min hunakan a bɛ lamɛn kosɛbɛ a ko sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 7 min ye kunnafoni baro belebelebaw kɛra kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ Memorial Modibo Keita la sɛbɛnnikɛla ko min ye barodasigi ye a ɲɛmaya bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa min bolo o de ye URD ale camancɛ fanga ɲɛma premier vice président Saliku Sanogo sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kunnafonidilaw sigilen sɛbɛnnikɛlaw fara kumalikɛlaw kan min ye URD jama u sigilen Buwa Tarawele min kɔni ye Ala ma hinɛna Sumayila Sise a furumuso ka taa bila a denw na nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la o tuma maa bɛ se k'a fɔ sa URD jama URD duba Buwa Tarawele kulu de tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma daminɛna ni min ye professeur Saliku Sanogo Buwa Tarawele a y'a jira k'a fɔ min ye san 2022 tɛmɛnen a kɛra gɛlɛya san an ka jamana kɔnɔ min ye politique sira ka taa bila min ye fɔɲɔgɔnkɔw ye wari min ye bamanciya wale o tuma o kolo girinna la kosɛbɛ nka min kɔni ye an ka camancɛ fanga ɲɛmaw ye o tuma k'u bɛ ka wulikajɔ ni baara min kɛ wari ko yen bɛɛ a ko u ka dɛmɛ ni dɛmɛ u bɛ ka taa ni ka transition ɲɛmaw sɛgɛrɛ a ko Ala ka jamana ta fanga d'u ma Ala ka transition in Ala ka ɲa sabu n'a ɲana a bɛ jan an bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnikɛla ko a ko o bannen min ye professeur Saliku Sanogo ye a y'a jira k'a fɔ min ye URD gɛlɛya b'a kɔnɔ an bɛ don min na ko bi gɛlɛya mun b'a kɔnɔ Buwa Tarawele k'ulu ka ɲinini fɛn tɛ ko ye u ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ janko gɛlɛya in kana se ka bange cogo min na nka a ma ɲa min ko gɛlɛya bangera sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ bureau mun sigilen filɛ URD kunna Buwa Tarawele bureau in sigira sen kan min ye décembre kalo dɔ a tile 21 ka taa bila tile 22 la san 2019 Buwa Tarawele maa min kɛra URD président ye congrès sen fɛ o de ye Ala ma hinɛna Sumayila Sise jama bɛɛ lajɛlen jɛnna k'a kɛ président ye Buwa Tarawele a yirala k'a fɔ min ye congrès n'o kɛra ka ɲɛma sigi o tuma san 5 de b'o ɲɛma bolo yanni congrès wɛrɛ cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Sumayila ale ka fanga tun kan ka ba 2024 o tuma Buhari ko Ala mana min latigɛ Buhari o de ka ɲi a ko min ye Sumayila Sise ale fatura 2020 décembre kalo dɔ tile 25 Sumayila ka saya sanga cira sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye an ka jamana ye i b'a ye k'a fɔ a bɛ transition kɔnɔ Buhari min ye transition ɲɛmaaw kun y'u kana bɔ min kɔni Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirilen u ko min kɔni ye mars kalo 2022 ye kalafili kura bɛ labɛn n'o ye masakɛ kalafili ye politikimaw a y'aw labɛn o kuma fɔlen olu ye dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a jira k'a fɔ ko URD ye tɔn belebeleba ye u tɛ sira da maa si ɲɛ a ka di maa min ye k'i kankɔrɔta o kuma kɛnɛ filɛ Buwa Tarawele o kuma min kɔni URD k'a ye dunan belebele 2 bisimila n'o ye Bubu Sise ani Mamadu Igor Jara sɛbɛnnikɛla ko u bɛ don tɔn na don min na u y'a jira k'a fɔ u ka tɔn dayɛlɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen ye u tɛ maa si bali ka don n'i nana u ka tɔn sariya ye min ye u b'o ta k'i sɛgɛrɛ o kuma wajibɛlen bɛ kɛ k'a
bato sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye professeur Saliku Sanogo ye a nisɔndiyara a ye ŋaniya ta ni k'a yira tɔndenw la baara kan ka kɛ ni dangana min ye sɛbɛnnikɛla ko k'o de kɛra ko tiɲɛyɔrɔ yɛrɛ a ko masakɛ Kalafili ko kuma fɔlen Bubu Sise ka nali hakilina fila kun tɛ o de URD jama ka dana ta ka d'ale kan Mamadu Igor Jara o ka nali kun tɛ fila ye jama ka dana ta ka d'ale kan a ko min kɔni o cɛ fila ye Bakari olu bɛɛ lajɛlen kɔni fɔri kɛ kɛrɛfɛ n'u k'u hakili ta ka da maa dɔw kan Bakari o de nana ni kɛrɛfɛ kuma ye o de nana ni farafarali ye o de nana ni fununi ɲɔgɔn na o de nana ni kɛlɛ banbali ye Bakari o de nana ni parti yɛrɛ a yobo yabali ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni Bubu Sise Bakari banna don nafolotigi don jamana premier ministre kɔrɔ don Bakari nafolo mun b'a kun bi a dagosi ka bɔ a ko Bubu ani maa minnu jɛra ka baara kɛ URD kɔnɔ Bakari olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ni Bubu kunkolo tɛ maa min kunkolo kanda la Bakari olu n'o fana tɛ kuma Mamadu Igor Jara banna don nafolotigi don ministre kɔrɔ don maa minnu n'olu fana jɛra ka baara kɛ dibidibi la kɛrɛfɛ olu kɔni Igor kunkolo tɛ maa min kanda la olu n'o fana tɛ baara kɛ URD kɔnɔ a kɛra kan saba ye Bakari min ye professeur Saliku Sanogo ye ale ka kan n'i y'o lajɛ Bakari maa bɛ se ka fɔ sa ko min kɔni URD baara ye a latigɛ tun b'olu bolo sabu ko sariya y'a yira k'a fɔ min ye professeur Saliku yɛrɛ ka kuma ye o kuma min kɔni ye congrès n'ale kɛra vice président ni président kɔni ale kɔni balila ka baaraw kɛ Bakari ko maa min kan k'a nɔrɔ bila o de premier vice président ye a ko awɔ yɛlɛma bɛ se ka don ko la min ye congrès extraordinaire ye nka ko nka de bɛ a la sabu ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la a ko min ye maa saba fo maa fila ka jɛ ni congrès extraordinaire ye Bakari ka se ka taa congrès la a ko o ma kɛ a ko n'i y'a lajɛ min kɔni wulikajɔ o de bolodara an ka taa congrès la Bakari min ye congrès 2024 ye nka extraordinaire ye an k'o boloda joona min kɔni ɲɛmakɔrɔ o ka sigi Sumayila kɔfɛ Bakari ko farafarali daminɛna min ye bolo ja ye o dɔɔnin don Bakari maa caman bɛ olu yɔlɔ ka bɔ kɛrɛfɛ kumaw cayara a ma ɲa min kɔ min ye parti ye Bakari u ye maaw gulon min ye maa 10 wɛrɛ olu ɲangina k'u tigɛ ko ka bɔ parti ko bɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko olu ɲangina u kana ye parti siège la Bakari n'i y'o lajɛ o bɛ tali kɛ min kan o de ye Madame Kulubali Kadijatu Samake o de ye Kalilu Samake Mohamed Nuhu Mayiga Ali Bazi ka taa bila min ye Gwaɲɔ Kulubali sɛbɛnnikɛla ko Bakari a ma ɲa min kɔ n'a dun ma k'a fɔ k'olu gulonna Bakari fana taara fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka tɔn belebeleba dɔ sigi Bakari min ye URD kɔnɔna la Bakari n'i y'o lajɛ janvier kalo dɔ tile 16 san 2022 Bakari URD filanan o bangira Bakari min ye samasabali o daminɛna farafarali daminɛna min ye professeur Saliku Sanogo ale n'a ka fan min ye Gwaɲɔ Kulubali o n'a ka fan Bakari bɛɛ lajɛlen kɔni ɲininkali de kɛ URD ko bɛna to nin dabolo la wa sɛbɛnnikɛla ko kiritigɛlaw taama kɛra ka ɲɛsin olu ma Bakari kiri kelen kiri fila a bɛɛ lajɛlen bɛ ta ni ka daja professeur Saliku Sanogo la Bakari maaw kumanaw ni ɲɔgɔn cɛ a ye sabali politiki a ma se nin na Sumayila su danbɛ kaburu donna Bakari a diminen don a tɛ fɛ abada nin ka k'a kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ min ye professeur Saliku Sanogo ko cotigi tɛ to fɔ a ko jun dan ye junkɔrɔla ye n'i y'a mɛn ko URD baara dɔw de kɛra kunu kana bila bi la n'i y'a mɛn ko URD Bakari a bɛ fɛn dɔ de maana a ko min kɔni ye parti ye bi o tuma ko URD tɛ fila ye olu yɛrɛ bolo koyi URD ye URD kelen pewu de ye maa min y'o ɲɛmaa ye dɛ o de ye ale professeur Saliku Sanogo ye Bakari ko n'i ye dɔ wɛrɛ mɛn kɛrɛfɛ k'o ye ladige ye ladige ni yɛrɛba yira Bakari k'o tɛ kelen ye makulu bɛ min fɔ ladigekɛlaw ye u kana u ka jɛ u ka baara kɛ u ka hɛrɛ b'o de la Bakari u ka ɲɛta b'o de la parti yɛrɛ mago b'o de la jamana mago b'o de la sabu u bɛ basigi kofɔ n'o tɛ Bakari ko bɛ kɔfɛ hali bi dɛ sabu min ye kiiritigɛlamɔgɔw ye fɛn minnu bɛ ka labɛn Bakari ko bɛna bɔ a ko la koyi sabu ko URD ale tɛ kɛ parti fila jamana in kɔnɔ kelen pewu kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le reporter kɔnɔ a ka bi bɔli don le reporter ka fara Gabriel Cenu kan wajaba t'an b'u bɛɛ lajɛlen fo o ko tɛ ko misirima ka kɔfilɛ ni ɲɛfilɛ laadalatile don n'o tɛ a t'a kun bɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'alerte maa min ka fasiri ye nin o ye Bizidi Sainbara ye Bizidi ko min ye Gesedana ka politikitɔ ye n'o y'a ka fɛɛrɛtɔ ye Rassemblement pour le Mali ko a samase dɔ o min fosi k'i jɔ kɛrɛfɛ
kɛrɛfɛ n'a ka kulu ye wa n'o ye Musa Temine ye kɔrɔfɔ in ka dangɛrɛmaya baaraw bɛɛ lajɛlen bolodala wele bilalen kɔ don kibaru tigilamɔgɔw ma ka bɛn Alamusa ma janvier kalo in tile 5 san 2023 n'i ye ko in ta k'a lajɛ Musa Temine ko min ye politique olu ka fɛɛrɛtɔ ye n'o y'o ka Rassemblement pour le Mali Ala ma hinɛ El Hadji Boun Boubacar Keita la o de kɛla sabu ye ni ka tɔn ni k'a sigi sen kan a sigi furadama sen kan i b'a ye k'a fɔ kɔsa fɛ e ko tɔn jo sariya sɛbɛn n'o ye statut règlement ye olu ma don bisi basa kɔnɔ wa maa min bɛ yen ni Musa Temine yɛrɛ b'o wele la ko parti ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye ex président du RPM ye Bokari Tereta tɛgɛnkɔni sin bɛ a la ko baw k'a b'a fɛ ka politique tɔn in n'o ye RPM ye k'a kɛ yɛrɛkuni kelen ta ye maa minnu ka d'a ye o bɛ don a la minnu man d'a ye olu bɛ da kɛrɛfɛ hali n'a sɔrɔ la a m'a fɔ a ye taa ka bɔ tɔn kɔnɔna na k'o taabolo min filɛ nin ye k'olu tɛna sigi k'u ɲɛ jɔ a la n'i ye ko in ta ka lajɛ ko min ye u ka parti ka kunbɛn dɔ ye n'o ye u ka troisième assise du comité central n'o kun kan ka kɛ kunbɛn belebele ye tɔn yɛrɛ kɔnɔna na samasen minnu bɛ yen olu ka ɲɔgɔn ye ka hakili jagabɔ kɛ o baara ninnu ko o kun kan ka boloda kabi octobre kalo tile 23 san 2019 ko ka kun ye ko in lajɛ k'a minɛ o waati kana bugɔ sisan la tɔn a ka sigili o kuma tɛ fɔ Bokari Tereta n'a nɔfɛmaw u t'u da donna u ka ni comité troisième assise du comité central o tɛ k'u da don a la min ye parti yɛrɛ tɔn bolo dɔw ye olu kan ka kuraya nin si baara kɛn tɛ fɔlɔ ko n'i ye ko in lajɛ min ye RPM ye e ko a tɛ dengan dɔn na wa Musa Temine ka kɔrɔfɔ la n'i ye ko in ta k'a lajɛ parti RPM Geseda n'a ka politique tɔn Geseda n'a ka parti e ko kɛlɛ aw tɛ ɲini k'a guanani ni k'a galon ka bɔ a kɔrɔ wa Geseda n'a a laban tile n'a kun tɛ ni k'a kun den pɛrɛ n'i ye ko in ta k'a lajɛ RPM a kɔni an bɛ dɔnni dɔ kɔ bi RPM a filenkolon ci la ni k'a da kolon ci bawo min ye Musa Temine ye bɛɛ b'a ka fanga hakɛ dɔn bɛɛ b'a a ka giriya dɔn fɛn in kɔnɔna na bawo n'i y'a ta k'a lajɛ a yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ka bɛn ni Alamusa Temine janvier kalo tile 5 san 2023 a y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye ale kɔni y'a ka parti k'a fɔ ko n tɛ parti tɔnden dugu n'o ye démission ye parti baara ni ka o bila ni ka jɛkulu kura sigi sen kan k'o wele ko mouvement convergence 2023 o kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa o maa bɛ yen ko El Hadji Boun Boubacar Keita ka taabolo jala i ye n'i tun bɛ RPM kɔnɔ ale kɔni bɔlen filɛ dɛ a y'a sen fila n'a tɛgɛ fila ko k'a bɔ a la ko sendoloji la mana maa min kɛ bozo ye n'i i sen fila sama ka bɔ a la i n'a k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye wa n'i ye Musa Temine ka taabolo lajɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye El Hadji Boun Boubacar Keita a kan'i to kaburu kɔnɔna na ni ka nimisa bawo mouvement convergence 2023 a sigi kun ye fɛn min ye o de ye Laji Burama ka hakilinaw n'a ka kungilenna politique bunakun kan ka se k'o kɔkɔrɔma don wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ tɔn in kɔni kɛn bɛ maanin kelen ka hakilina ye n'o ye Bokari Tereta ye RPM kɔnɔna na k'olu fana tɛna sigi ni k'a lajɛ i n'a fɔ n da tula a la cogo min na wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ kokura min ye anw ka cour d'appel de Bamako ye o kɔni o ye sariya mun ka bin n'o bɛ sariya cɛtigɛden article 32 ko fɔ ne bɛ o ka statut et règlement ni k'a mana parti to a la ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ fili tɛ don a la ko ni maa min b'a fɛ ni k'a ko kɔni ni k'i kalabandiya ni k'a kɛ i yɛrɛ sago ye wa ko n'i ye RPM tabiyaw ta k'a lajɛ maa caman de bɛ bibi na olu kɔni tugu bɛ Musa Temine kɔ maa bɛ sigi k'a lajɛ sa min ye Rassemblement pour le Mali n'o ye RPM ye yalima a bɛ na to nin cogo in na wa to a kɔrɔ min dun b'a la n'a kɔni kun binna n'a tilala ka wuli ka 19 n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko yalima k'a ko k'a bɛna to senna wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ min ye El Hadji Boun Boubacar Keita ye ko yalima ko parti n'o ye RPM ye a dawula a taa tɛ cɛkɔrɔba fɛ wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ min ye mouvement convergence 2023 ye o kɔni o bɛna wuli k'i jɔ ni saraba ye wa baara kɔrɔfɔ n'o ye fasiri kɛba ye n'o ye bisidi sɛnpara ye a kɛn bɛ ka ɲininkali kɛ nin taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen na ko nka k'a mana tigɛ da o da la min ye Musa Temine n'a nɔfɛmaw ye min ye sigida 5nan ye n'o ye commune 5 ye a comité o a sous section o ka taa se a section yɛrɛ ma o nin bɛɛ lajɛlen kɔni de salola Musa fɛ sa ni ka tugu a yɛrɛ nɔfɛ min ye parti RPM ye ko Angolo k'a tɛna Ngolo fa sigida 5nan kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ l'alerte kɔnɔna na bisidi sɛnpara a ka fasiri bɔ tɔrɔbere maaninfin jɔlen t'i ye kɛnɛ mun kan
ni y'i sigi ɲinɛ bɛ k'i kɔ ne bɛ n tigɛ don ko kura l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Adama Jabate Bɔkari Tarawele a ko e sigi Bɔkari ni fiɲɛ bɔra min ye fiɲɛ duma Bɔkari an ka taa Banikɔ Joyila Bɔkari min ye collectif Banikɔ Sirako Bɔkari Tarawele k'u nimisi wasalen don bi kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari don bilen janya a se bali tɛ Bɔkari laɲini kɛra kabini waati jan a ko n'i y'a mɛn ko bɔ nɔgɔ la n'i y'a mɛn ka dugu bila yeelen na ni siraw k'olu jiden i b'a fɔ ko sira sɛbɛnnikɛla ko a ko ni sira tɛ maa o maa bolo i datugulen bɛɛ Bɔkari ni sira taara ka maa o maa sɛgɛrɛ i bilala diɲɛ kan Bɔkari Tarawele i ka laɲiniw bɛɛ sabati Bɔkari Tarawele degun a tɛ n'i sɔrɔ bilen sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ wulikajɔ min kɛra collectif Banikɔ Sirako maaw fɛ Bɔkari Ala y'a jaabi min ye Asimi Goyita colonel Asimi Goyita Bɔkari ko esike sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele n'i ye jateminɛ kɛ min ye décembre kalo tile 28 tɛmɛnen Bɔkari Tarawele min kɔni ye conseil des ministres kɔnɔna ye Bɔkari ni kunnafoniba in sina ka santalama k'a jira k'a fɔ Bɔkari laɲini dɔ tɛmɛ ni ka jamana ɲɛmaaw sɛgɛrɛ a baara ta min ye Joyila n'o ye an ka région 13 ye ka taa bila Masigi Bɔkari Tarawele ni ka bɔ yen ka taa bila Kibila Kuale Bɔkari o n'a dafɛ dugu tɔw ye min kɔni ye sira ye sa k'a bɛna kɛ manaji ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari ni kunnafoni santalamani min ye tigɛrɛ dununi bala nisɔndiya Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ o de kɔni bolodara dugumaaw y'a jira k'a fɔ nin kɔni jar'u ye Bɔkari Tarawele nin fiɲɛ bɔra min fiɲɛ duman min ye an ka dugu ye a bɛna fara dugutɔw kan Bɔkari Tarawele minnu bɛ yelen bunaku kan Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ Ala ni collectif Banikɔ Sirako olu ka wuli ka jɔ maa min yɛrɛ y'o président d'honneur ye Bɔkari o de tɔgɔ ye Elhaji Yusufu Ayidara Masigi ka don sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele min ye Banikɔ Joyila Bɔkari Tarawele dugu o dugu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen jɛmɛ ni ka collectif in dilan ɲɔgɔn fɛ politique maaw diinɛmaaw Bɔkari Tarawele min ye dugudenw ye jagokɛlaw entrepreneurs Bɔkari bɛɛ lajɛlen kɛmɛ k'i ŋaniya kɛ kelen ye a baara ta an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ an ka sirako in a bɛ se ka ɲɛnabɔ maa kelen tɛ se ko la an ka sirako ka ɲɛnabɔ dabali ni fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ bɛɛ k'i ka hakilina fɔ sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ k'i ka hakilina fɔ o de fara ɲɔgɔn kan Bɔkari Tarawele n'i y'a lajɛ sira in a kun tɛ sɔn ka bɔ Joyila ni ka taa Masigi ka taa Kuale ka taa Kibila Bɔkari Tarawele min ye wamani dan don Bɔkari b'a ye k'a fɔ banabaatɔw ka taa bila min ye bolimafɛn ye Bɔkari o tɛ bɔ kari la ni ka ntɛnɛn sɔrɔ ani min bɛ se ka da ɲɔgɔn o de ye Bamakɔ Kayi yen fɛnɛ Bamakɔ Kayi yen fɛnɛ t'a la o ka jugu hali salatu subhanallah kana siga wa dɔ wɛrɛ fara kan Kita Keɲeba la Kibaru o de ka jugu n'a bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele n'i y'a lajɛ min ye mobili suspension ko ye o gɛlɛya banna sabu mobili ka cuncuni Bɔkari Tarawele o de bɛ sira kolon ko fɔ o tuma min ye sira ɲuman ye Bɔkari Joyila Masigikaw i jɔ ye i ma suspension ko ye i taara wari min di i ta in na a depuis o kalo jan in o kuma de b'i kɔnɔ halisa a mɔnɛ ni mɛnna hali a kun kan ka taa da wɛrɛ fɛ a y'o dajɛ a mɔnɛ de bɛ n'ale bi quoi ni siraw bɛɛ dilanna tuma min na madame Danbɛlɛ Madina Sisoko ministre de l'équipement des transports a tulo bɛ kuma na dɔɔni buruburuni tun bɛ n kɔrɔ o kun kan ka don ko dɔ la suspension yanni a kun kan ka don malobɔrɔ la i da sen bɛ jiri ma a bɛɛ donna suspension na i da sen bɛ jiri ma sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele n'i ye ko taabolo lajɛ a ko min ye président d'honneur ye Bɔkari n'o ye Elhaji Yusufu Ayidara ale yɛrɛ kɔni tun y'a bolo don a kun ka tɛmɛ waati tɛmɛnenw jamana kanu jamana janya Bɔkari Tarawele min ye CFA miliyɔn 40 Bɔkari ni k'o don sira in na Bɔkari ka se ka bɔ tiɲɛ kojugu la maaw ka se k'u débrouiller ni ka tɛmɛ dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko n'i ye tilema lajɛ sira in kɔni poussière bilen dugu minnu bɛ sirabada la i b'a fɔ k'olu ni bana jugu n'an sera samiya ma Bɔkari Tarawele min ye jiw de bɛ sigi ka taa bila bɔgɔ fɔlɔfɔlɔ la Bɔkari Tarawele a bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ dugumɔgɔw y'u seko kɛ politique maaw ka taa bila diinɛw Bɔkari min ye dugudenw ka tɔnw ye bɛɛ lajɛlen seko ni damayira kɛ Bɔkari ko bɛɛ lajɛlen se y'i se ye Bɔkari min kɔni jamana ale de kan ka manaji da sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Joyila Masigi Kuale Kibila Bɔkari Tarawele min kɔni ye nin fiɲɛ kɔni a bɛna kɛ fiɲɛ dumanba ye sabu baara kɔni n'u donna entreprise fila olu de bɛna sira in kɔni k'a kɛ manaji ye min kɔni
jamana sera beleleba sera ferale mina ni lafiya ye mina ni nisondiya ye dugumaw ni ɲɔgɔn na baara kuntala bɛ ti jɔ kalo 36 ani 6 la nafolo mun kan ka don a la o de bɛ ti jɔ sefa wari miliyari 32 sɛbɛnnikɛla ko jamana de bɛ n'i bolo don a kun ni ka miliyari 32 in bɛɛ lajɛlen bɔ ka di wari min kɔni ye dugudenw ye u ka collectif n'o ye ba nin ko sirako ye n'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛ jamana kuntigi fo colonel Assimi Goïta min ye président d'honneur ye n'o ye Elhaji Yusufu Aidara ye a ko a b'a ɲini malidenw bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma colonel Assimi Goïta ye ŋaniya minnu siri a bɛ baara ɲuman minnu na Bɔkari ko nin y'a dɛmɛ ni kɛrɛnkɛrɛnnen waatiw de ye Mali ka se ka bɔ ni jugujugu kɔnɔ Bɔkari min kɔni ye ɲaamɛ ye a binna kolon kɔnɔ kunkolo bɔra dɔ kɛra dɔ wɛrɛ kɔfɛ a ko n'i ye colonel Assimi Goïta ka kɛwalew lajɛ Bɔkari a tɛ ka pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ a bɛ ka baara min bolo da Bɔkari ko an kan k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ fasoden ɲumanya baara la sabu baara n'a jari ye wari b'a kɛ ka bila malidenw ka hakilina kɔnɔna la o tuma ko Assimi ka fo min dɛmɛ ale ni joyilakaw fɛ a b'a ɲini Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen jama fɛ wari min bɛ se ka min kɛ duwawu nafolo i bolola hɛrɛ i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ a ta ni ka colonel Assimi Goïta sɛgɛrɛ k'i b'a k'i yɛrɛ i b'a kɛ Mali ye sabu k'a sigilen bɛ malidenw de ye a ko n'i ye ale yɛrɛ monument dilan ka ɲɛsin a ma dɔwɛrɛ tɛ a ka hakilina ɲumanw de don a ka wuli ka jɔ ani ale yɛrɛ ka jamana kanu o tuma min ye olu ka baniko ko ye a ko min kɔni se t'ulu ye dabali t'ulu ye nka olu kɔni ka duwawu olu ka dɔrɔmɛ 2 ko fana tɛna kɔli abada ka Assimi dɛmɛ a ka hakilina ɲumanw la u ka siraba ko k'a jar'u ye kunnafoni filanin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli don an bɛ taa Ahmed fa fɛ jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bo Traoré mbala tɔgɔ bɛ di Bɔjabate o ko tɛ maa min totɔ don ji la n'a ye nɛgɛ bilenman sɔrɔ a b'i puru a kan Wulibali nin ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon nin ye maa min ka fasiri o ye Mahamane Touré ye Mahamane ko min ye halisa bamanjiw ye maa murutilenw ko jatigɛ wale kɛbaw ko u t'a fɛ k'u sɛnsɛn k'u kunda anw ka faaba kan wa bawo baara minnu b'a la ka boloda kɔsada ninnu na a tɛ waati jan bɔ min ye Bamakɔ ani Kolokani furancɛ ka taa se Bamakɔ ani Jijeni furancɛ kɔsada in na nin bamaciya walo o tala ni ka anw ka lakana tigilamaw ni k'u ka daga yɔrɔ n'o ye poste de contrôle dɔ ye ni ka a sɛgɛrɛ n'i ye ko in ta k'a lajɛ tile damadɔ min n'o baaraw kun bɔla ka kɛ n'o ye waleya cɛjuguba ye ni bamacilaka kelenw bɛɛ min ye Bamakɔ Marakakungo ka taa se Kasela ma i b'a ye k'a fɔ min ye maa 5 ye olu kɔni u bɔnɛna u ni na min ye bamacilakaw ye jatigɛ walekɛlaw n'o ye terrorisiw ye olu kɔni u kali k'a don o baara ninnu bɔlen kɔ ka kɛ Marakakungo Kasela o ni Bamakɔ furancɛ la i b'a ye k'a fɔ Segu sira in kan i b'a ye k'a fɔ u ye ja dɔ kɔni dilan n'o ye vidéo de propagande dɔ ye ka se ka maaninfinw buga u hakili la k'u jatigɛ k'u siran u sisow kɔnɔna na min kɔni bɛ tali kɛ fɛn kan fɛn min ni u ka laɲini yɛrɛ ɲɛsin bɛ o ma n'o de ye u ka jɛkulu min ni a bɛ wele ko GISM n'o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans dalatɛlɛ la ni bakurunbala an ko a ma ko GISM olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye Marakakungo ni Kasela ye Segu sira in kan o bamaciya wale min n'o bɔla ka kɛ k'o ye olu ka jɛkulu ka baara ye wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye Marakakungo ani Kasela cɛ ye kɔni Marakakungo o ni Bamakɔ cɛ kilomɛtiri 59 min ye Kasela ye o ye kilomɛtiri 40 ye wa n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye janvier kalo tile 3 ye i b'a ye k'a fɔ Jijeni nin bamaciya wale ni Bengali wale o baaraw fana ni bɔla ni ka kɛ wa karido fana janvier kalo tile 8 ka a dugu jɛ tɛnɛ na janvier kalo tile 9 san 2023 wa n'i y'a lajɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 dana gosilen kɔ sufɛ i b'a ye k'a fɔ u kɔni kita kɔnɔna na u nana ni kana bin k'u ka waleya jugu ni ka a boloda wa u kun bɛ moto caman de kan i y'a dɔn u bɛ ɲɔgɔn ta maa fila moto ninnu sanfɛ moto min ni kun bɛ se k'a dan a yɔrɔnin na min ye dagarantilenw kɛlen kɔ ka kunnafoni di fasiri kɛbaa ma n'o ye Mahamane Touré ye o ko k'u hakɛ k'a kun ka ca kosɛbɛ ko nka wele bilala anw ka force de défense de sécurité maaw ma yanni olu bɛ se kɛnɛ kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ maa ninnu u kɔni u y'u ka baara kɛ ni ka taa ni u yɛrɛ ye wa i b'a ye fana k'a fɔ min ye anw ka force armée malienne ye u y'a jira k'a fɔ nin bamancilaka ninnu u kɔni u t'a la ka jɔ k'olu kɔnɔ tugun walima u bɛna bin olu kan u ka kan belebele n'u y'an ka sɔrɔsiw ka daga yɔrɔ belebele ninnu ye u t'a la k'o kɛ tuguni nin bamanciya wele ka bali ka maanifin suɲɛ a kɔ
ka balala ka i ka waleya jugu ta ni ka ɲɛsin ma ka hakili ni ka papa n'o bɛ nanzarakan na ko k'a terroriser o yɛrɛ de kɛ mɛ nin bamanjilaka ninnu yɛrɛ toit ye n'o ye terrorisiw ye nin baaraw de b'a la ka boloda u fɛ nka tuma na sanga n'a ka waati a fɔ tuma ni tuma ni nin baara ninnu bɔra ka kɛ i b'a ye k'a fɔ wele bɛ bila an ka forces armées maliennes ma u kɔni u b'u seko n'u damajira kɛ wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye Bamako Kolokani Bamako jijeni ye an ka finitigilaka dɔ n'o ye gendarme dɔ ye ale kɔni nin tola a la wa min ye nin taabolo ninnu fana n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o kɛlen kɔ ka nin waleyajugu ninnu boloda i b'a ye k'a fɔ o ye mobili caman kɔni bɛ yen ni ka tasuma don o la anw ka douane n'o y'an ka douaniers ye olu ka mobili dɔ tun bɛ yen o y'o bɛɛ lajɛlen ni ka o jeni k'o ban pewu ka taa se an ka force de défense et sécurité u fana ka mobili dɔ fana tun bɛ yen katikati dɔ bɛ yen o bɛ ONG dɔ to a la n'o ye World Vision ye o ye nin bɛɛ lajɛlen ni ka taa don a la dunanjigi yɔrɔ dɔ kɔni fana kun ka sɔrɔ a yɔrɔ kofɔlen in na n'a bɛ wele ko hôtel Bugua i b'a ye k'a fɔ o kɔni u ka kɔlɔlɔ sela nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'a bɛɛ lajɛlen ni k'a kari wa nin ko ninnu maa bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka yalima nin ba mandiya wale a bɛ na dalakuru waati jumɛn ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ forces armées maliennes u b'u seko n'u damajira la nka halisa dɔ ka fara cɛsirijala kan bawo nin baara ninnu de bɛ kɛ min y'an ka camancɛla fanga ɲɛmaaw ye k'u saliya u ka baara la jugudenw ka se ka futinɛ u kɔrɔ waasa jugu min n'a bɛ kɔnɔna na walima kɔkana na olu ka se k'u sago sɔrɔ nka min ye forces armées maliennes ye u y'a jira k'a fɔ n'Ala sɔnna ma maliden bɛɛ lajɛlen k'i sigi ni k'i hakili latigɛ nin ba mandiya wale a bɛ ban hali a tɛmɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Mahamani Touré a ka fasiri Bɔkɔ Tarawele hali bi bɛ ko min na o ma ban le EPI sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Mahamadu Jara Jarakɛ ko Bɔkɔ Tarawele n'a jara a bɛ se fila a ko min ye sanayɛlɛ kalan ye Bɔkɔ Tarawele min kɔni suma ye o bɛ mɛtiri tako la sɛbɛnnikɛla ko Bɔkɔ Tarawele ni ko min fɔcogo ma ɲa Bɔkɔ n'a kɛcogo ma ɲa fɔcogo tɛna ɲa sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ a ko min kɔni transition ye Bɔkɔ kuma bɛ ka kɛ min kan kosɛbɛ n'o ye Mali kura ko ye Mali kura maa mun bɛ ka baara boloda Mali kanu b'u dusukun na Bɔkɔ Tarawele bɛ fɛ ka Mali bila diɲɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ nka ko bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta a baara ta jamajɛ baara foroba baara fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ i jɔyɔrɔ ye min ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ni colonel Asimi Goyita su ni tile Bɔkɔ Tarawele kuma min bɛ bɔ a dɔn jamana kanu kuma don a ko n'i y'a lajɛ a kan bɛ ka danaya ta ka da maa dɔw kan Bɔkɔ Tarawele e ko olu bɛ k'u kɔ don jamana in na koyi u bɛ k'a kɛ Bɔkɔ Tarawele min ka d'u ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ nin bɛ se ka kɛ cogo di a ko sariya sɔsɔ Bɔkɔ min ye i bɛ se so la o ye tiɲɛ ye k'i sigi a nunkala kan a ko o ye ɲɛdɔnya sɛbɛnnikɛla ko Bɔkɔ min kɔni ye lakɔli karamɔgɔ jolen dɔw bɛ yen n'olu ye dɔkitɛriw ye Bɔkɔ Tarawele jamana mago b'u la u kalan bɛɛ Bɔkɔ u ka diplôme b'u bolo Bɔkɔ Tarawele olu bɛ ka cours di a ko min ye universitéw ye Bɔkɔ Tarawele i b'a ye k'a fɔ u ma ta jamana fɛ dɛ nka u ka ŋaniya ɲumanya u bɛ ka cours di u kana to sigili la sɛbɛnnikɛla ko o tuma min ye concours ye n'o dayɛlɛla Bɔkɔ Tarawele maa minnu tigɛ bɛ kalan na ka ban étudiant kun maa min bɛ a jon bɛ a hakilina la o de ni tali ka kan wa min dan bɛ sunɔgɔ la min bolo bɛ baara la o de kan ka ta kɛ Mali filɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkɔ Tarawele min kɔni ye an ka jamana ye i b'a bɛɛ ye wa i b'a bɛɛ mɛn nin de kan ka dabila hali bi de ka jugu sɛbɛnnikɛla ko Bɔkɔ Tarawele min kɔni ye concours dɔ dayɛlɛla Bɔkɔ i b'a ye k'a fɔ min ye assistant ye n'o ye docteur lakɔli karamɔgɔ jolenw ye université la Bɔkɔ Tarawele olu ka taa ni ka kalan boloda maa minnu bolo bɛ baaraw la ka ban n'u bɛ vacataire la Bɔkɔ Tarawele o tuma olu kɔni y'a yira k'a fɔ o tuma nin kɔni fiɲɛ dɔ de daminɛlen ko bɛɛ n'i ka waati ni an ka kɛnɛ dayɛlɛlen o tuma min kɔni u y'u sen don a la sɛbɛnnikɛla ko Bɔkɔ baara min taara ka u sɛgɛrɛ Bɔkɔ i b'a ye k'a fɔ k'a kɛra sariya kansɔsɔ dama dama ye Bɔkɔ min ye siw dɔw janfara Bɔkɔ Tarawele i b'a ye k'a fɔ recteur dɔ bɛ yen min ye doyen de faculté dɔ bɛ yen Bɔkɔ Tarawele ka t'u ka maa salo ka na n'a ye n'o tɔgɔ sina ka ye ganyew na ten o bɛ bɛn cogo di a ka gɛlɛn sɛbɛnnikɛla ko Bɔkɔ Tarawele ni ko min kɛcogo ma ɲa Bɔkɔ ko ɲɛ tɛna se ka tugu o kan koyi maa minnu bɛ ni olu ye docteurw ye vacataires Bɔkɔ olu kɔni y'a ye k'a fɔ baara kɛcogo jugu Bɔkɔ k'olu tɛn'u sigi k'u mankun dɛ u bɛ min kɔni ministre kunkolo o de ɲini min ye colonel Asimi Goyita fɛ a k'a nkalon ka bɔ yen n'o ye Amadu Keyita ye a ko sabu nin finman n'a jɛman Bɔkɔ Tarawele u ye kangari da baara kɛcogo jugu kan nin ko in finman n'a jɛman Amadu Keyita k'a b'a bɛɛ lajɛlen kalama Bɔkɔ min kɔni ye sitting dɔ u y'o de labɛn ni k'u kan bɔ olu ka hakilinaw la dusukun kami Bɔkɔ min tɛ bɛn k'a tɛ bɛn jamana in kɔnɔ ko sabu k'u bɛ ji da dɔ sana kan Bɔkɔ min ye Ibrahim Bɔkari Keyita tile fɛn dɔ taara ni ka concours dɔ sɛgɛrɛ ENA la ni Amadu kelen ko de y'i ban n'a fɔra ko o ko bɛ ka k'ale yɛrɛ tile la ko concours kɛcogo juguya o y'a sɔrɔ a tun ye directeur di
ko konguru ketugo juguya o kuma ko nu ma ta la kala be démissionner la wa ale ministre yebi an wa sana yele kalanzo nunu université ani grande école o ministre ko sobe botore o kuma ko ka Amadou Akilla Jigola min ye professeur ye botore ka démissionner la ko baraka ketugo manya o kuye kunu ye o kuma ko bi ko Amadou be yoro jumena war ka kan ka démissionner ko sabu min ye konguru ka ketugo manya e ba kala ma ko ni nga professeur doye économie politique en première année faculté des sciences juridiques et économiques mata kan bi de aywa sebenikela ko monsieur ako flere wotrore sebenikela yira ka fo ko yuruku min kera seben fro kan shara sosoli mun kera jamana konguru be fem ko fo bogadu ku te da Amadou ka démission drombo koy bogadu ku keme kal lañi du wereke min ko ni ma chama yisa bogadu ku keme kal lañi ke ulu bela jene ka démission de la sabu ku tu sigi abada bogadu ninka cheni ke to laji an ka jamana kono bogadu u ya nyini min koni ma chama ne wulila ka doku danjman do akola min ye Sheikh Ousmane Madani Sherifu Aidara ali dadu ni kola wotore ka yira ka fo ka dememba uye ku be sira min ka ko sira jugute ma min be kan ni layini ke o kuma ko u kan ka jugoroma dondo kan ka lame wa manifin to yole no ye korofo min fo ala ba mine de kanasika sebenikela ko wotore de niya laje min koni secrétaire général du ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique bogadi ko fana yelema o kuma ya yira ka fo baran ko ni amako fana kofe ma ko de ticket beni dibidibi la o kuma résultat ko ni ko ka check boyin ka singe konguru kan munu naka kan ulu ka do Allah sabu kan na sika tota yira ga jatim ala ka dan papier munu be di konguru keloma warde te do lawa na folo ko ka sigi ko ka war mi ndona kun folo la o te warla chele o na jona chama jango université kalan o de kulanga koyi kuna furi fulani anya min bo le pays kono akabi bolido boje bate o ko te ko sendika be taka barabato min ga bana fura kari nanga tebute masoro ola ni yendege do ni sebembe bo sebembe no kama ko les patriotes mi aywa mi Abdourahmane Baba ekuyate aleka e fasirido ako ko mi onga marabulo folo mawye no ye kai marabulo sigibawye ukoni ku ye meeting belebelege société civile lagaw kata se demsela ka ka jakuluma ani association blumba ani mi onga edugutigila kauye nimbela jelen dado ala uya jira ka fo ko mi onga cour suprême ay jabi laba munu mboka be ko sa daina kanyeshi kai conseil de cercle au président koroma ya do akumne be ka do kasola ka sabu go mi ye se fo war milliard kele ani million ke ma woro o tununa abolo tunun ko mado o kan ngela sabu ye mi ye kiriti lamoyo uka mene ni kana naye fa ba kon nana ya akoso me ngumbe de mena derena wani ya taka laje kosa daina iba e ga fo wuliga jo ko ni mbola ka ke ko kon da do ko no e jabi ye asoro la chogo ko sibram mo fe ko uya jira ka fo go mi ye ma ko folen ye no e muribo etimbo ye mi ye kai conseil de cercle au président koroye ko akoni ko nasila ka se fo war million biduru ako nyini ko di no de ko joye ka era kuma bo ka na bo kazola na bola kazola akeme ka la yini mi fana ke o de conseil de cercle de kai konnana abe se ga ta ke o président ye ka sigi aka sigi la konnana mi ye kai ka den ye olugo ku tina jenaye morbo timo ne docteur morbo timo ye aye dago lagosi mi ndaka nyeshi kai conseil de cercle ma na fulo kunda aye se fo war milliard kele ani million ke ma woro mi no tununa anona o koni ka ga nyefolike o ka ko bawo mi ya ga ni tabulo nunu ye olu tina jenaka marake chugo yaye bari marake chugo juguya na fulo furba na fulo jugo jugo yali o tabulo munu be ala no joma fargolo la olu tina jeno o ye tugo wa ko ni jamana nyemo ma janto ke ka bi na ke sabu ni ga futna wuli kai sigi bawo ni nyanje bawo docteur morbo timbo bela jelen ba tabulo do tabulo mi mbala tabulo nyumande afura dama ga ko tabulo na ya bulo da ajele de wa a sukandila ka ke nyema jema joro min dala kadi ama no e kai conseil de cercle au président yayi o nyema ya min joro talaka dama ka ma ke kanye o de gala sabu ye aka mine ka sama ga ba sigi yoro la ka do kasula wa ko na afura ko aka kasula bo ko deme se fo war million biduru saralila ko wa ka klaga fotu ka ga ta sigi conseil de cercle kai to ala kai kunnana ka ke o président e kobra ka sigi aka fote ko kunnana ko lutna jenai ko baw ko nyedo yado ko wa ko miye jamana nyamo we ugu janto ko fo mbola ga be mami ve o de an wa dugdigla ka munu be kai kunnana ka ta se dimsala ko ga jekulu nyama ya soma ani mi
ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min fana bɛ yen ni a bɛ wele ko association Blomba association Blomba o ni nin jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ min ye Dr Modibo Timbo ye u t'a fɛ k'a ye u ka conseil de cercle o président ya la ko wa ko maa dɔ k'a kun kan k'i si kaso de kɛ a kan ka sa kaso la n'a ma ɲɛ k'a fɔ faali da kelen o bɔla jamana sariya bolo la min n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ye nafolo ni ɲɔgɔn na dun ka bɔ yen a tilala ka sɛbɛntiya bureau du vérificateur général fɛ k'a fɔ k'e ye se fɔ wari miliyari 1 ni miliyɔn 600 dun ko o kɔni nafolo i b'a lasegin a sigiyɔrɔ la n'o ye kɛsu kɔnɔna ye i bɛ tila k'a kaso kɛ ko wa k'a fɔ fana ko i ka jɔyɔrɔ kɔrɔlen k'o bɛ ta ka d'i ma ko bari ko tribunal y'a jira k'a fɔ k'e ka caution sara miliyɔn 50 k'olu tɛna jɛn ni o ye maa caman bɛ yen ka i kɔnɔna na bi u y'a jira k'a fɔ k'u tɛna jɛn n'a ye maa dɔ bɛ yen n'o ye madame Ɲagandu Jɛnɛba Lɔbɔ Tarawele ye ale y'a jira k'a fɔ ko nin taabolo min filɛ nin ye k'a ka lajɛ diɲɛma jɔlen na wa n'i y'a ta k'a lajɛ taabolo caman bɛ yen minnu kɛla sabu ye n'o ye maa kofɔlen ye a donna kaso yɛrɛ la septembre kalo hakilinajigi septembre kalo dɔ san 2021 ka na bugɔ bila i b'a ye k'a fɔ nafolo caman kɔni bɛ yen ko sɔgɔbɔw ni sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ min ye sefawari miliyari 1 ani miliyɔn 600 ye k'o dama tunun t'a fɛ koyi min lakodɔnna o ye fa a tɔ minnu bɛ yen ko ɲɛfɔli ka taa ni sɛgɛsɛgɛli ka ɲɛsin o taabolo ninnu ma nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ patriote kɔnɔna na Abdurahmane Baba Kuyate a ka fasiri bon Tarawele an b'an dusu suma ni te fila ye te wasa ni te yasa n'o tɛ jamana ko in kɛra baara ye Bajabate Namu Ndara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la ne ko bala cogo bɛ di Bakari Jona ne bɛ n tigɛ don le reporter sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Asan Tarawele Tarawele min ye Mali transitaires ye wari u kɛn bɛ ka jɛni k'u wakili fara ɲɔgɔn kan wari ni ka denmisɛnnin galabu duman dɔ ta ni k'o k'u ka ɲɛmaa ye sɛbɛnnikɛla ko Centre International de Conférence de Bamako la sebiri tɛmɛnen wari nɛgɛ kaɲa 16 waati sigijɔrɔ o dɛsɛra a ko n'i y'a lajɛ association des transitaires et déclarants Bakari n'u ka tɔn tɔgɔ ye ko ATDM i b'a ye k'a fɔ u ye wulikajɔ kɛ Bakari ni k'a yira k'a fɔ olu jɔyɔrɔ ye min ye Mali kɔnɔ jɔyɔrɔ ncinin tɛ sabu n'i y'a lajɛ fɛn min bɛ bɔ kɔfɛ ka don Mali kɔnɔ o de ka ca min bɛ bɔ Mali kɔnɔ ni ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa yira min ye nafolo bɔbɔ n'o ye dɔnyew ye Bakari sɛbɛn minnu kan ka dilan baara kan ka kɛ tiɲɛ ni sariya kɔnɔna min na nafolo min kan ka bɔ Bakari o maaw fana f'olu ka baara kɛta ka dɔn u ka dɛmɛ Bakari an'u ka hakilinaw ka dɔn u b'a ta ka maa minnu sɛgɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn bolo ja dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye sibiri don Bakari balina ko ma kɛ ko ye sabu maa dɔ bɛ n'o tɔgɔ ye ko Ali Kuma Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ Kumbala Transit ale PDG ba don o kuma jama y'a jira k'a fɔ k'u b'u wakili ta ka da Ali Kuma kan ko sabu ko denmisɛnnin min don a n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ denmisɛnnin tigɛ koko ɲuman k'a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔni maa ti to denmisɛnniya la ni ka maakɔrɔbaya dɔn nka Bakari maa b'i to maakɔrɔbaya la ni ka denmisɛnniya kɔnɔ ko bɛɛ dɔn siga foyi t'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko hakilisigi min bɛ Ali Kuma na min ye wulikajɔ mun b'a la jama marali jama matarafa ko ɲuman min ye kuma duman Bakari min ye jamana kanu mun b'a la denmisɛnniya k'a yiriwa transitaire baara kanu b'a dusukun na jama ko Ali Kuma e de kan ka ɲɛmaa ye Bakari o kuma an b'i kɔ fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ n'i y'an bila yɔrɔ min na Bakari an bolobatɔ b'o ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min y'u ka plan d'action ye Bakari ko ala tɛna mɛn u bɛna bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o kuma plan d'action baaraw kan ka kɛ n'a minnu u bɛ jɛ k'a sɛbɛn sabu ko kɛrɛfɛ ko tɛ bɛɛ lajɛlen de da kan ka don a ko la min ye déclarants ka hakilinaw transitaires ka hakilinaw min ye Mali yɛrɛ kɔnɔ minɛn donni minɛn bɔli Bakari min ye u ni douaniers ka jɛɲɔgɔnya jagokɛlaw ka ɲɔgɔn nasɔrɔ Bakari Tarawele ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛfɔni k'a dɔn o kuma bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka baara k'a kɛcogo la sabu ko an ka jamana ye jamana min ye jago kɔni ko de yiriwalen bɛ yan kosɛbɛ o jago min ye jagokɛlaw ka nafa sɔrɔ jamana yɛrɛ bololankolon kana bɔ Bakari Tarawele k'i b'a ye k'a fɔ ka tɔn a bɛna baara kologirin kɛ ka ɲɛsin ma Bakari ko maa tɛ fɛsɛsɛ ka bɔ a la bɛɛ lajɛlen dama ka kan o kuma bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye a kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye a tɔndenya la a ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ min ye Ali ye a ko bonya bɛ bonya masegin bɛɛ janko min ye coordinateur des chefs de quartier de Bamako ye n'o ye Bamusa Ture ye ale tun bɛ kɛnɛ kan a y'a ka dugawu don kɛ Bakari min ye commune sabanan o maire ye Bakari nin bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya jira ka fara maaba caman wɛrɛ tun bɛ yen Ali Kuma y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ kɔni t'ale bolo o de ye waleɲuman dɔn ye o kuma jama ka danna ta ka da i kan k'a bɛ fɛn dɔ ko fɔ i ye k'ale fana na ko bɛɛ lajɛlen kɛ janko ale kana se ka bɔ jama jigiya kɔrɔ
aka ke kuna wolo nyeta ka nyeshi Mali transitaire ni jeko kelaw ma kuna foni filani ayi mimbo le reporter kono aka bi bolido Bajabate, le reporter ko afasul jeglu bela jile fo. Ni yentega do ni sabambe bo sabambe no ka mako Mali Tribune. Mali Tribune. Alexis Kalambri ni ye aka afasiri. Alexis ko ka nga tabu ni. Sinima munu no lu munana. Aunga ministre so mi no nyashimbe aunga sigida la kana libaro ma ni sanwa beseka do bala chuko mina. No ye ministre de l'environnement la sani suma développement durable. O ka bulo farami be no ye direction générale des eaux et forêts. Jini kungo obeseka la kana chuko mina. Oluka wulika job bembe Oma. La cosa fait pas qu'à fond on a réseaux sociaux sans là vidéo donc on est au circuler là no de à Charina mi réseaux sociaux nous en là ka jira ka fo on a ni ministre soyi aka bolo fara no ye direction générale des eaux et forêts et ko aka élément no ye aka kungo la kana tigila mawye olu tegada chinois do kan chinois nunu tegada la ukan buguni mara de konna no ye kerenganya la ke koro mara bolo mimbe na to adame ko ke koro ngobulo ukonnana goro yerane buguni che kilometri e kemefla e bonyongo ga Alexi ko koni fami nge chugo manye afo chugo otenye bada ni ko indaka laje mi yeni shini wanu nu yema nani tege dala nununga ka sabuge ka jira ka fo ku tambe angwa kungo ku dembe ni kata abelejile ke dinge ka abelejile se ka abelejile tien ilumunu ba konnana ka abelejile ni ka akari ni ka da ka be ke sabu ni ka dangari ka ngwa sigidala ko munumbe ko lugu belejile gwenge kata fanrofe wa mi yonga dugolo eraye sanu no dugujugoro nafule o nyini dola produit munumbe no be bara keni oye o be dugujugoro dafulo kata se aji munumbe dugu era jugoro kan belejile halaki ma munun zigi yoro bembe yema akololo ka be yela ula ga Alexi ko fe mi chema fo mawuye o de chini wa nunu ko chendo ku kwani ku kunye filibanji ya bara ge ku ga kuni ku indaka lage ko luga sege sege lu kofe fe mi nzoro la sege sege lu kofe no yo ke so ma samaye ko ke fasriye o kadda die matloka krengere la mi Mali selegi nani sigi ba belejile tloka nai ko de ye ko mi chiniwa nunu ye uka ba haglina uka kumblambe mami nga bloga odeye ukunye filibanti ya follow mi nge odeye uka dossier talani ka de juge d'instruction mi mabuguni katase chef de cantonnement mi forestier mi mabuguni uko imbele jele ka dona bisi baza kono ko ba uka ko ka nyefola u bena bengando ka no e protocole d'accord o latemana oni nyanje no ye benga mi na kera sebenye ko wa ko benga ko me yamara di chiniwa nunu ma no de ka se enveloppe janvier 2023 minani fo klemuga anikele benga yinga kumbe kulungulu o franja kwa na kle janvier klemuga anikele ya ba maso ma na gunzelo ma ushinwa nunu kunzese ka baraka ngobole ngonna na ko ka goshino ko kulu era dabaliya bana ka se ka ta mi e pika buta aninduru ko soso garde nationale la ko ta usuru oluka ku mine ku ke usagoye ko jongala ko lu dabaliya bana ko ka kata soro mi Alexi ka korofoye ko sege lu ya jira ka fo benga mi no kutemena juge d'instruction ni chef de cantonnement forestier ni nyanje ko ni shini wa nunga jekulu ni nyanje ko mi yese fo war million keme ani biduruye o yo de sara wa otemele ko fe wa million binani o fana sara la o sabu ko jiri munu no be na halaki yoro ko fole ngonnana o kasega ke ga jiri kura ni ka oturu shini o ko kumbala ko baro de feretge mi ye pika buta ani dure mi nsosola e garde national la ka to suru ka ni ku bolo brajile ke ukuye ni ko in laje mi o ka bulldozer uye katase ukafika vuma katase miye uka baraka mine caterpillar muga ani shegi pick-up shegi katase excavateri o muga ani shegi mi groupe électrogène ni chama de tumbe ubole ani climatiseru ka bele gele farla nyanga ni katani aye ko ni be benga ni ka kolafo wako mi uka ni nafuluma fe nunu ye utara naye alisini adonda ka ta me fami ve ni ko indaka laje ko jamana ye sharia bulu mun no be jamana ko nana na ma ya ka fo ka bena fe doka ako akabo asrafe no te bingani abeta wulo fe na bele gelembe odo tendo mi kungobulo halagili o makofo kungobulo kanga lagana ko ko benga kele mi no o protocole d'accord kumbe kulongolo foni kalo ni janvier kalo o klemga anikele san 2023 ko fana ko malabatu ni we sema mi na ya sama ka bo Mali Tribune gonna na Alexis Kalambri akafasiri bodorode ne ben tika dongo jona minye aujourd'hui wari ba ka fo sebeni
sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction ye bari san 2022 min tɛmɛna bari olu kɔni ye maa 50 de tɔgɔ sɛbɛn maa minnu kɛra ŋanaminɛŋana olu ka jateminɛ la wɔtɔrɔ sabu bɛɛ lajɛlen n'i ka jateminɛ don a ko minnu ye nɔbɔ ni ka tɔgɔ sɔrɔ bari ni ka dawula sɔrɔ ka tila ka baara kɛ jamana ye bari o dɔ la min ye Huma Aga Hamadaka wɔtɔrɔ de ale kɔni a tɔgɔ b'o maa 50 kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a tɔgɔ sɛbɛnni bari k'a bɛ bila minɛn min kɔnɔ n'a fɔra ko Huma an ka jamana in kɔnɔ bari a dɔmɛni min ye bugunatigɛ la a ka entreprise o de te Ashura wɔtɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ faso maliden dɔ Gawo ka den don ka bange ni ka mɔ Gawo ni ka dugumakalanw boloda Gawo bari ni kana kun tɔ cɛ Bamako yan ka bɔ Bamako ni ka tila ka taa kɔfɛ Algérie kɛrɛnkɛrɛnnenya la bari ni ka taa sira ka dayɛlɛ ka maîtrise sɔrɔ bari jango jako baara entreprise baara ni k'o dɔn k'o walankata kana Mali kɔnɔ san 2008 bari k'a sigi ka miiri nafolo sɔrɔli jateminɛ min ye te ko jako a nana don la bari te a b'a ta moto la ni ka taa n'a ye yɔrɔw la bari o de kanu baara kama na min kɔni ye te dɔ ye n'o ye te tawdeni ye bari a nan'o sigi sen kan o kɛra sanbala ɲɔgɔn ye o kɔfɛ a ko ale bi bɛ ko min na ko ma ban Huma Aga Hamadaka wɔtɔrɔ n'o ye te Ashura ale promoteur ba ye bari a nan'i sigi k'i miiri ka doni ta minɛ ta ka taa Chine ni ka taga te Ashura ka taa kilinaw sigi sen kan k'a salo kana n'a ye jamana in kɔnɔ a ko o baara daminɛna san 2013 min ye o 2013 kana bila bi la wɔtɔrɔ i b'a ye k'a fɔ jamana yirika de bɛ yen bɛɛ lajɛlen de bɛ girin a bolo nɔ kan n'o ye te Ashura ye bari a ko farafinna kɔnɔ jamana 15 Niger Burkina Faso Guinée équatoriale Guinée Conakry Konowari bari Algérie Nigeria Mauritanie Gabon Guinée Congo Brazzaville ka taa bila min ye Ghana Togo Cameroun Mauritanie wɔtɔrɔ i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen de ko o kuma ko sanbala ɲɔ don bari min ye Mali yɛrɛ o kuma tɛ fɔ min ye Huma ye a ko k'ale ka dabali tɛ foyi ye ko min ye baara ye ale b'o de fɛ ni kuma caman ye a ko ale ka kuma man ca bari Traoré min kɔni ye journal aujourd'hui maaw ye olu kɔni ye jateminɛ de k'a ka ko taabolo kan a ka wuli ka jɔ ni ka sɔrɔ ka sɛbɛnni kɛ k'a ɲɛsin a ma ko min ye maa 50 kɔnɔ wɔtɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko tɛna se ka kɛ abada n'a tɔgɔ ma don la o kuma ko maa kan ka misali ta baarakɛla kan sɛbɛkɛla kan o kuma ko a fana cɛsirilen bɛ kosɛbɛ jamana yiriwali la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ journal aujourd'hui kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don Bajabate journal aujourd'hui ka foli fasiri jɛkulu maa tɔ bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ ne hakili la gafe min n'o kun sugandi bɛ ka di an ma o minɛ o saanina yan kojugu wɔtɔrɔ de ni minɛn saanina waleɲumandɔn barika da an b'o de ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ